Renouveau matin o renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye ni y'a kɛnɛ sigilen ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa se fo juma ma nɛgɛ kanɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ min b'a to aw ka kunnasiri o ka ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la aw ye aw ka danaya da anw kan wa an tɛna bɔ aw jigikɔrɔ cogoya si la kunnafoniya ko nasira fɛ fɛn bɛ tali kɛ groupe renouveau cɛden ni musodenw a kunnafoni ɲininaw ka ca kosɛbɛ su ni tile u bɛ baara la ka se ka kunnafoniyaw fara ɲɔgɔn kan min b'a to kanubaga kelen-kelenna bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogoya min na o la bi ye tɛnɛ ye novembre kalo tile 15 san 2021 anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ni an sigira nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka soli ka wuli kɛbagaw ka foli kɛ sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka bureau la ka ban aw sera aw ka cakɛyɔrɔw la aw ka télé bɛ renouveau la an ka foli bɛ aw ye maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ i ka timinandiya la lamɛnbaga jamakulu kelen-kelenna an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa o maa sɔgɔlen don anw na 98.1 sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa fara farankan radio tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sabula radio partenaire ka ca radio kɛmɛ yiri ka caman bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka ni kunnafoniya in ka cari mali kɔnɔ ani mali kɔ kan maa minnu fana sɔgɔlen don anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ a sira cogoyaw ka ca minnu bɛ kan an suit page Facebook kan an ka foli bɛ u ye maa minnu fana bɛ anw lamɛn don o don YouTube sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka taa se bɔlɔlɔ sira wɛrɛ ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ renouveau matin ale kɛnɛ kan anw ka dibila baara kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ u fana ka foli belebeleba kɛ sabula don o don u fana bɛ soli ka wuli sabati ka se ka ja ni kumakan ɲuman lase aw ma fo aw jabala la studio bamidaw kɔnɔna na aw ma fila bɛ yan Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan yani ani Isa Kabasidi bɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadu i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tumota. Bi ye tɛnɛ bi ye dɔgɔkun daminɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. An nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka dɔgɔkun daminɛ. Kosɛbɛ. Fanta y'a fɔ ten min ye bi ye dɔgɔkun daminɛ ye ale la fɛn caman bɛ sigi kala kan kuma min ye labɛnw sabatilen sɔɔni fɛn minnu ye kunnafoni ye jamana kɔnɔ an bɛna don olu kɔnɔ filɛbagaw ni lamɛnbagaw ka kanuya kɔnɔ. J'espère que natɔ i ma gɛlɛya sɔrɔ. An ma gɛlɛya sɔrɔ sabula min ye 4 heures wagati bɔra o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛrɛ tɛ sira kan i b'a ye circulation labilalen don. O ta ko la basi Amadu maaw nafanw tɛ kelen ye anw bɛna sira mun fɛ gɛlɛya fitinin bɛ o la sɔgɔmada in na ka sababuya kɛ jama bɔta ka ca an ka finitigilakaw camanba bɛ o sira kan hakilila jiginna cour d'appel fanfɛla ka daminɛ Banagabugu la ka se fo 13e arrondissement yɔrɔ la Musabugu sira fara o kunnafoniya o bɛ sori bolo finitigilakaw bɔkun ye ka caya ko min ye sorina o kunnafoniya lase kanubaga jamakulu ma Amadu sɔɔni sɔɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan i ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira o la anw ka bi bakurubaw jɛmukan in kɔnɔna na olu bɛna tali kɛ fɛn min kan o filɛ an y'a ye k'a fɔ ko Mopti dugutigi ale ye laseli dɔw kɛ k'ale ye kuma dɔw fɔ o kumaw kɛra sababu ye ka maa caman dusukun fitinɛ maa caman diminen don an bɛ wagati min na i ko sisan ka sababuya kɛ ko Mopti dugutigi ko ale a fɔ a ka laseli dɔ kɔnɔna na k'a fɔ ko Mopti marabolo kɔnɔna na ko lakana ko nasira fɛ ko gɛlɛya fosi kɔni tɛ Mopti o kuma kɛra sababu ye ka maa caman kɔni dusukun fitinɛ a ko kuma cayara kosɛbɛ o la fɛn min bɛ tali kɛ Mopti dugutigi ka ni laseli kɔfɛ ko yalima dugutigi jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana faamaw kɛrɛfɛ anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna o kunnafoniyaw ka o di an ma sɔgɔmada in na anw ni Adama Ben Jara bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Ben le cerveau ɲininkali bɛna k'a la fɛn min na o de bɛ tali kɛ Wagner ko kuma ka taa se Isa Kaw Jim kunkan ko kumaw ma ɲininkali caman bɛna tɛnkun ale la a ka se ka an ladɔnniya o ko la o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ segin ka taga Mopti marabolo kɔnɔna na tuguni ka kɛɲɛ ni Mopti dugutigi ye laseli minnu kɛ Moptikaw ye kuma in ye cogo di u ye kuma in bisimila cogo jumɛn an bɛna wele bila an ka lasigiden ma Musa Traore ka bɔ Mopti ale ka se ka Moptikaw hakilina di an ma dugutigi ka laseliw kan Sori Ibrahim Diallo bɛ siraba sanfɛla la a bɛ jateminɛw la sɔɔni sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Hawa Daɲogo la ale kɔni kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo ka se ka o lase kanubaga jamakulu ma o ye laada ye ni jɛmukan in kɔnɔna na Alexis Kalambiri bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ka fara don kibaru di sɛbɛnw kan minnu bɔra bi tɛnɛndonya in na ka se ka dɔgɔkun daminɛ ni kunnafoni kologirinw ye olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛmukan in kɔnɔna na ka fara anw ka don fɔli duman kan an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye.
ni wakati boloda cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna na sankolo o bena jɛya dɔɔni nɔgɔ bena tigɛ kaba la mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ funi kayi marabolo yi bɔ a la ɲoro nara tombouctou ka taa se kidal ma o marabolo kofalenw kɔnɔna na nɔgɔ o bena da kaba la ko fonɛnɛ fiɲɛ o bena ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gɔngɔbilo bena kɛ sababu ye ka gwɛlɛya don tombouctou kidal ani tawudenikaw olu ka yɔrɔ janfilɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila fo 10 bɔɲɔnko la o la tilega ɲi na finteni boloda cogo ye nunu ye kayikaw olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ degere 37 la kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye sikaso marabolo kɔnɔna la tilega ɲi na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye segu olu ta b'i jɔ 37 la mopti olu ta bɛ kɛ 35 ye ka fara Tombouctou kan gawokaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 36 la gawo marabolo kɔnɔna la tilega ɲi na kidal pardon olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 32 ye menaka olu ta bɛ jɔ 37 la tawudeni olu ta bɛ kɛ 32 ye buguni marabolo kɔnɔna la tilega ɲi na olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 36 la kucala ani kita olu ta bɛ kɛ 37 ye fɛn bɛ tali kɛ ɲoro la ani nara ka fara duwanzan kan ni marabolo kɔnɔna na tilega ɲi na olu ka finteni hakɛya bɛ jɔ degere 36 la sankaw olu ta bɛ kɛ 37 ye baɲangara ani joyila olu ta bɛ jɔ degere 36 la bamako distriki kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya nɔgɔ fitini bɛna tigɛ kaba la fɛn bɛ tali kɛ fonɛnɛ fiɲɛ la o bɛna ci nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilon kɔni bɛna gɛlɛya don yɔrɔ janfilɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 8 ka taa bila fo 10 bɔɲɔnko la tilega ɲi na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye bamako n'a lamini sɔgɔmalen na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 31 ye tile bɛ nana bin nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 1 ye ni wagati boloda cogo ye sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se ka aw ta n'aw bila dɔn ka daminɛ kayi ka taa bila fo tawudeni ko ala ka bi tɛnɛ tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ kɛnɛ to amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye don kibaru ale wagati sera bamanankan cɛ ɲina amadu me sira di ma tabarikala aw ni ce aw minnu ye maliden cɛman n'a musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ jɔsen fɛn o fɛn na aw ni sɔgɔma nin waati na arajo caman bɛ yen minnu sɔgɔlen don an na ka fara minnu yɛrɛ b'a la k'an lajɛ jabarani fɛ ni minnu ma nin ɲɛ sɔrɔ sufɛ nɛgɛ kaɲa gansankolo 0 segin bɛ kɛ jɛmukan kan nin waati na jɛmukan yɛrɛ fana bɛ directement la page Facebook Renouveau TV na arajo kannan na a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na an ka bi bakurubaw bɛna tali kɛ an ka Renouveau kunnafondila cɛman n'a musoman maa o maa bɛ yen n'o ye personnel bɛɛ ye bɛɛ nisɔndiyalen don a ma sɔrɔla k'a fɔ Maliki Jalo ni ale ye kunnafondila ngara ye an fɛ yan ale kɔni ye jojo sɔrɔ jojo min bɛ yen min siɲɛ fɔlɔ ye nin ye Mali bɛɛ lajɛlen cɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ o jonjo dira an bɛna o bajaw yira aw la bi sɔgɔmada in na ma caman y'u ka nisɔndiya yira a la ka se Maliki yɛrɛ ma a ɲɛsin a dɛmɛbagaw ma an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ kulikoro gouverneur n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ale y'a kanu ka se ka yaala l'usine fɛn o fɛn bɛ kulikoro mara la kɛ an ko Kati mara la kanu bɛɛ lajɛlen lajɛ ka se ka cɛsiriw ka kɛ waasa gɛlɛya minnu bɛ i k'a dɔn sigidaladenw ni usine ninnu cɛ olu bɛ se ka duga ka bɔ yen cogo min na an bɛna i k'a dɔn Katikaw ka préfet lamɛn o koɲɛw kana na min a taara douane fana na yenkaw ka taa yen lajɛ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Yelegebugukaw fɛ yen nɔ sigidaladenw kɔni bɛ kulo yɛrɛ la a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka maire bɛ kɛwale minnu na an kun da sera a ma kibaruya tɛmɛnenw na an ni maire yɛrɛ sera ka hakili falen fana kɛ min ye conseillers yɛrɛ fana y'u ka dusumankasaw jira an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na sɔgɔnafinkaw fɛ yen u ka dugukolo ko kuma kɛlen don gɛlɛya ye fali yɛrɛ bɔra a ko kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka fɔla yaralakaw kɔni ko titiri b'u bolo olu taara gardiw ni polisiw bila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana a ka ca kalo kelen ye u b'a tibi tabala nin waati na min ye jakusa tenitigiw bɛ si ye walasa ka kogow jɔ dugudegni a ka dugudenw kɔni wulila sa ka taa kogo ninnu ci k'u ti jɛn'a ye u ka dugukolo ka ntaraki wariko la a kɛra sababu ye u ka duguden caman kun tununna ko u caman dɔ su taara ye fana polisi ninnu yɛrɛ bɛ lakanani na yɔrɔ min na o gɛlɛyaba bɛ surɔ i k'a dɔn sunɔgɔ tuma ye yenkaw ye an ye kumakan dɔw sɔrɔ a kan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ninnu ye an ka ɲɛbila baaraw ye n'o ye worobilanci
ciro ya amena ndado nunu bela jerele la ka fsefse au ye bi sogomada ina ire nouveau donc waru kono wati mina beledguna lamini sogolendo ana kanga mabakoro ni sogoma aya bismillah aniche aka timinanjala an sugantili la anya 14 to renouveau konona na ka damine atutege baw na barakela o nyemonya ni bara nyemonya kalifale munu na katase an munu yere ko mawie ni onya chide uye benni so jale do bi amasoro la ka fo minye anka kibaro ya dilami be ni oye maliki jalo ale koni yege kungorota basoro mali bela jerele chwala ka fara renouveau era groupe bela jerele ma betalike prix bi fomi ma ko premier prix catégorie télévision ni oye télévision bara konna la kase ka ikado jani nyini laki ka do ke ka labe o minye ka do nga fo farafina era chwala jonjo mi medina bi fo ko prix africain du journalisme d'investigation nu kwa ma page NZ koni ikado ojonjo di bara koni kera o mi metalike anga kibara nyina ni oye maliki jalo ye hale koni ye nyini ni doke mi ere biwele na saraka na ko ikado poison et poisson ni yanga jige ulaje bi jige wusu fara jige fanwo fanka o angoni ba ke naji bela jele be itigela no akolanka kele ya munu bala ni abilla sako ka damine jige boli kana se jige ere la jali na la sako ni mafoka na se ere blali mo ana kleuni to kleun ani kado asetu kono o ikado abella sako chugo muna geleya munu miye ala uluni anyona obiseka ke dekuni kasara munu ye kanyesi anga kenya o maliki jalo ka nyini nu bolla kan kusebe o koni jamunu jira la je kuna foni dilawni farafina bela jerele ka segesegeli kono koni yayi ka fo maoma ella nyini ke kuna foni di jasra nasra fe maliki tayngoni kabako de lama katima bela jerele ka okra sababu ye jema nyana nazarauni farafin be nyana ka seka jonjo bulta ka di maliki jalo ma minyere kera ngorota baye farafina jamana chama tume min keneka o anga jamana kuntigi nyema ya so ka se minye ikado kuna fundila fonfembe ani renouveau ere bela jele chwala o fuboya masegini niso jatara ko sebe ka nyeshi ni nkoinka o nga yara ka foko minye na duma ya le ko ni jueji o maliki ye kuna fundila munya ka kuna fundi baro bela jele damne renouveau ka kuna fundi sraw fe ka damna sebeni ke sra no indicateur di renouveau ka se radio renouveau FM ani ikado renouveau télé o menye folini waliman don sera groupe renouveau rema ka damina tutige bawni chagela ni nyema munube anu bela jele ye maliki ka kuna fondi demsenia u damne fokana kun korota doni o akote menate menchugo mina anga dolaje télévision the Television Awards, prix hors Page NZ Page NZ Prize Awards. Pour connaître le nom du lauréat, To know now the name of the winner, nous invitons Grégoire Dénian, we are directeur de inviting la rédaction de TV5 Monde. Gregor, director of the TVZ Television. Alors bonsoir à tout le monde. Good evening, everyone. Pour donc le gagnant, For the winner, le lauréat des lauréats en the télévision, winner of the winner in TV category, est Maliki Diallo. Maliki Diallo. Maliki Diallo, Maliki Page Diallo. d'or télévision du Mali. Category of TV television winner. Il est journaliste pour le Jalon TV au Mali. He's the journalist of Jalon TV in Mali. Alimentation, poisson et poison dans nos assiettes. So food company, poison and fish in our food plates. C'est le titre de l'enquête qu'il a réalisée sur l'utilisation des produits chimiques cancérigènes dans la production de poissons fumés au Mali. So this is the title of the cancer food issue topic that he has raised in Mali. Et cela dans un contexte où aucun produit chimique n'est autorisé dans la conservation du poisson. Cette pratique est monnaie courante chez les marieurs. In the context where you know that chemicals are not accepted in our food plates, and this has taken place in Mali.
tabarikala min ye renouveau kunkɔrɔ tara Mali yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kunkɔrɔ tara k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ka kuma fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen ni a y'o fɔ trophée in sɔrɔlen kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ o ye k'a fɔ je voudrais exprimer ma profonde gratitude et ma reconnaissance infinie à tous ceux et celles qui ont contribué d'une manière ou d'une autre à la réalisation de cette production o kuma ko maa o maa bɛ yen yɔrɔjan yɔrɔ suruni olu kɔni ye ale dɛmɛ a ka nin hakilina ni nin baara ninnu na k'a b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn k'a nisɔnjalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kɔni ye k'a dɔn a ka ɲɛmaa minnu bɛ renouveau la minnu yɛrɛ kɛra sababu ye k'a bolo don kunnafonidi la ni k'a tɛtɛ fɔ bi o bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ o la sa k'a daminɛ renouveau tutigɛbaw la n'o ye Dramane Alukone ka se Marikacɛ Daw ani maa minnu yɛrɛ bɛɛ dogolen bɛ fɔ ka se danaya dalen don minnu kan ka kɛ ɲɛmaaw ye ni o dɔ ye Zakariaw Fɔnba ka se département ɲɛmaa bɛɛ ma ka se anw minnu yɛrɛ kɔmaw ye bɛɛ lajɛlen jɛlen don k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya ka ɲɛsin Maliki Jalo ma o kuma mun ye renouveau la ya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin tɛ bali maa si la ni maa min bɛ Maliki ka cɛsiri a n'a ka wuli ka jɔ dɔn kunnafonidi baaraw ɲinini na o kuma an b'a fɔ ko a félicitation nin kana kɛ sababu ye ka fulakɛ ka fiɲɛ ta hali bi a ka cɛsiri i k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma ko le meilleur est à venir caman bɛ kɔ minnu ka bon ni nin y'a daminɛ kunnafonidila fɛn o fɛn bɛ Mali la k'a daminɛ Mali ka kunnafoni soba yɛrɛ ɲɛmaaya so n'o ye maison de la presse ka se kunnafoni jamana ta ni kɛnyɛrɛye ta ni kunnafoni la wɛrɛ minnu bɛ u bɛɛ lajɛlen ye u ka folikanw lase bɔlɔlɔw ni jasiraw fɛ caman yɛrɛ ye weleliw kɛ renouveau la ani Maliki ka se ka dugawu don kɛ k'a yira k'a fɔ nin ye Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunkɔrɔ talen ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni nasiratigɛw la an y'a fɔ ten min ye Kulikɔrɔ gouverneur colonel Lamine Kapori Sanogo ale ye taamato ta wasa l'usine ni cakɛdaba fɛn fɛn bɛ Kulikɔrɔ mara la ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ duga ka bɔ yen l'usine ta cadre kɔnɔ min ye a nana Kati mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya siman bɔ yɔrɔ minnu bɛ Jago Dio ka taa se douane yɔrɔ minnu bɛ yen ani Jijago n'o ye ji dilan yɔrɔ bɛ yen nin bɛɛ bɛ Kati mara la ka t'u lajɛ k'a ye u ni sigidaladenw cɛ bɛ cogo di usine ninnu bɛ sigi dugukolo minnu kan u kan ka dɛmɛ minnu na se sigidaladenw ma yala u b'a la k'olu kɛ wa lɛnpow ni taxes koɲɛw bɛ cogo di k'a yira k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka o sariyaw sɔsɔ ka tasa da yira bɛɛ kelen kelen la min bɛ sariya la k'olu fɔ k'u ko ɲuman dɔn minnu yɛrɛ tɛ sariya la ka sere ka wele bila u ma u k'u bila sariya la a kɛnɛ kana na min bɛ tali kɛ simanfu maa ɲɛmaaw fana bɛ olu ye ɲɛfɔli caman kɛ k'a yira k'a fɔ olu b'u ka sariya bɛɛ lajɛlen bato an bɛ don min i ko bi o min yɛrɛ fana kɛra nisɔndiyakoba ye min ye taama in kɔfɛ Kati préfet n'o ye Aruna Jara ale ye ɲɛfɔli kunkurunin k'a ɲɛ minnu na a ye wele bila l'usine tigiw ma k'u ka dɛmɛ kɛ waasa Mali sigidaw bɛ yiriwa an k'a lamɛn. N ka fɛn fɛn fɔ musow dɛmɛni denmisɛnninw ekɔliso jɔli a tɔgɔ ye di kɛnɛya ko jiko a bɛ nin bɛɛ nɔgɔya o hali n'a bɛ kɛ usine yɛrɛ ka contrôle kɔnɔ u b'a fɔ an bɛ wari min d'a ma a ti don personnel sara la a ti don fɛn wɛrɛ la an bɛ fɛ a ka nin projet in kɛ olu bɛɛ jateminɛ mun kan ka fara mun kan ka lajɛ pour que an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ sinon cɛnni caman kɛra le temps an ka fara ɲɔgɔn kan hakiliw fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw an ka hinɛ ɲɔgɔn na pour que an ka se k'a dɔn mun bɛ dɔɔnin sɔrɔ u ka se ka a lajɛ ka dɔɔnin b'o la ka di fantanw fana ma fantanw ka se ka yiriwa surtout i sigilen n'u ka yɔrɔ la i bɛ nafa sɔrɔ a ka kan i fana k'o nafa dɔɔnin di fantanw ma pour que n ko silamɛya la jaka bɛ yen jaka ye mun ye bari i ka sɔrɔ sera niveau la i bɛ dɔ bɔ a la pour que k'a di fantanw ma bon o bɛ ka kɛ jamana mun kan n b'a yira minnu bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'o kɛ ka di communauté minnu b'aw fɛ yen se t'u ye n b'u balo o la donc c'est pour vous dire seulement que jamana bɛ yɔrɔ min na bi an kan ka hakili to o la pour que gɛlɛya min yɛrɛ bɛ jamana kɔ gɛlɛya ka se ka nɔgɔya fɛn minnu natɔla don pour que an ka se k'o kunbɛ joona et en un mot il est temps que Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ni an ka potentialités lajɛ n'an y'u exploiter ka ɲɛ k'u maîtriser ka ɲɛ walahi mɔgɔ tɛ mɔnɛ don an na mais n'an ma maîtriser ka ɲɛ diyagoya a bɛ taa yɔrɔ la a man ka taa yɔrɔ minnu na donc n'a sera yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ damadɔ de b'a nafa sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ ba kan o de bɛ na ni déséquilibre ba in ye donc n'o bɔra la dɔrɔn je crois que fɛn caman nɔgɔya an bɛ fɛn caman maîtriser mais comme gouverneur yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n na cadre de concertation créé pour que nin ko ninnu ka se ka jateminɛ ka mɔgɔw don a da fɛ parce que mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ n'an ye jamana ɲɛmɔgɔw ye les représentants de l'État i man k'i sigi ten fɛn dɔ ka kɛ ka se fɔ tiɲɛni ma
ibi jɔ i jɔyɔrɔ la maintenant ni ka ɲɛmɔgɔ k'i k'a dabila i b'a dabila o fana fɔ don bɛ yen o fɔyɔrɔ bɛ yen donc n'ala sɔnna don nataw la an bɛn'o jate minɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan usine fɛn fɛn b'an fɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan pour que population bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ baaramisɛnninw na cogo min na sinon ala y'a jate minɛ siradilaw ni fɛnw on n'a pas besoin d'aller voir l'état pour ça on n'en a pas besoin aujourd'hui ka siraba kelen-kelen minnu b'a fɛ ni mɔgɔw b'a matarafa kosɛbɛ kosɛbɛ k'a labɛn ka ɲɛ a ma se an ka taa mɔgɔ si lajɛ o la société minnu b'an fɛ u bɛ se k'a dilan k'a labɛn ka ɲɛ mɔgɔ bɛ taa ka segin o cogoya la lafiya la mais malheureusement tel n'est pas le cas donc an b'a ɲini u fɛ halisa u ka hakili sɔrɔ an ka hinɛ jamana in na pour que nafa fitinin min sɔrɔ an ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin jamana taaɲɛ sira ɲɛnɛmaw ma pour que an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. Tabarikala Aruna Jara Kati mara préfet ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye maa caman y'a seereya k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na kosɛbɛ préfet fɛ waasa min ye Kati ka population sigidaladenw bɛ lafiya cogoya min na saga ye 38 sɔrɔ Usman Jalo ale ka jateminɛ la semafu maa ɲɛmaa don fulakɛ ka ani sɔgɔma n'an bɔra yen nɔ visite in cadre kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ douane fana ale ka nafolo dagosi doni jamana kɔnɔ fanga ka bon kosɛbɛ min ye Kulikoro mara la direction régionale de la douane n'o ye douane bolofara min bɛ Kulikoro mara la jabalaba min filɛ Kati poste la min ye douane maa ɲɛma gouverneur taara o fana lajɛ an ye an jija ka se ka kuma di yen ɲɛma min bɛ bi Kulikoro mara cogoya la n'o ye directeur régional lieutenant colonel i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Kulibali ale yɛrɛ fana ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ka layidu di k'a fɔ jamana mana gɛlɛya cogo o cogo douanew bɛ baara kɛ bi na waasa ka se ka nafolo sɔrɔ ka bila wagande kɔnɔ an k'a lamɛn. Ɲɛdankan in kɔni a diyara an ye a bonyana an ma kosɛbɛ kosɛbɛ parce que vraiment baara kɔnɔna ko min bɛ se ka baarakɛla nimisi wasa kosɛbɛ kosɛbɛ o y'a ye ni ɲɛmɔgɔw bɛ u kɔfilɛ an na bon gouverneur région ale de ye vraiment an ka ɲɛmaa belebeleba ye région kɔnɔna la ni ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka tagama ka na vraiment anw lajɛ an sigiyɔrɔ la ka na vraiment arrêté ka na anw fo ka na vraiment ka an ɲininka difficulté minnu b'an na vraiment o ye ko belebeleba de ko belebeleba a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bonyana an ma n'ala sɔnna n'a ale y'a kɛ kun min kama ni ye ɲɛmɔgɔ kɔni ye ka na kɔmɔgɔ fɛ yen pour que ka na vraiment a ɲininka a ka difficultéw la ka a kɔfilɛ a la c'est que a bɛ fɛn dɔ de ɲini na o fɛn ye mun ye o ye vraiment arrêté service yɛrɛ ka taa ɲɛ ye parce que service caman caman faralen ɲɔgɔn kan ale y'o de ɲɛmɔgɔ ye n'a y'a tagama a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka tagama ka taa service kelen-kelenna la pour que ka se ka taa mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka taa bɔ mɔgɔw ye ka na ɲininka an ka difficultéw la vraiment c'est pour an ka se ka taa ɲɛ bon vraiment ne bɛ se ka assurer bi k'a fɔ ko o en tout cas au niveau de la direction régionale de Kulikoro a ye a hakɛ a ninkun sɔrɔ parce que ne min y'a ɲɛmɔgɔ ye ani ne ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen vraiment ni visite nin rien que pour ça anw bɛɛ engagélen don k'an ka baara ta an bɛ baara la dɛ an bɛ baara la n'an seko n'an damayira ye mais nin bɛna dɔ fara an ka baara kɛlen kan tuguni ka d'a kan vraiment ɲɛmɔgɔ min ye gouverneur ye a nana vraiment ka na anw lajɛ an ka baara kɔnɔ a diyara an ye a bonyana ma on est vraiment très honoré welekan min bɛ fɔ o ye n ye welekan min fana fɔ ka promesse min ta n'est-ce pas gouverneur yɛrɛ ye c'est que anw kɔni anw ka baara cadre kɔnɔna la surtout bi i yɛrɛ ye min fɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ degun min kɔnɔ ani anw ka baara ye min ye n'o ye vraiment ka wari ladon bi an bɛ problème min kɔnɔ ni aspect financier bɔra yen caman bɛ den ka bɔ a la o min ye anw ka baara ye vraiment anw ne ni direction régionale baarakɛla bɛɛ an engagélen de don su fara tile kan san kɔrɔ o tile kɔrɔ o pour que vraiment en tout cas anw tɔw kana se ka to fiyewu an ka baara in na parce que an b'a dɔn jamana mago b'an na kosɛbɛ kosɛbɛ an b'o mesurer à sa juste valeur donc an cɛsirilen don an cɛsirilen f'a dan pour que vraiment en réalité an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi bi in na an ka se ka bɔ a kɔnɔ.
Tabarkala min ye lieutenant colonel Mohamed Kulibali douane régional Kulikoro ale ma ɲɛma do bureau de kati la ye nin ɲɛfɔliw kɛ minnu na jatew y'a yira k'a fɔ ale nalen ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi b'a la ka hali dimanche ni sibiri baara bɛɛ ka bonya kɔnɔ waasa foyi kana bloquer kati douane na cɛsiriw bɛ sen na walasa kibaruya tɔ ye kelen ye an m'o ta teliyala ka baaraw kuncɛya o bɛ tali kɛ an y'a fɔ Yelekebugukaw fɛ ka b'o don na min bɛ tali kɛ dugumaw ye jɛrɛba kɛ jɛrɛ mun na u ye maire ni conseil wele kana wasa gwɛlɛya min bɛ sigida kɔnɔ k'o kuma kɛ maire kɔni banna kana nka a ka conseil cɛ 5 fo ka se 6 olu nana kɛnɛ kan min ye olu yɛrɛ céréales minnu kɛ u y'a yira k'a fɔ bi ni wulikajɔ min bɛ kɛ o ka kɛ ko ye mairie la conseil ye maa 10 kɔ ko nka ko bɛɛ bolo bɔli ka baara la maire yɛrɛ bɛ k'a bɛɛ k'a sago n'a dɔgɔn ye o min kɛ bɛ gwɛlɛyaba ye commune kɔnɔ CNT ma dɔ bɛ yen ni o ye Dramani Mɔnsɔn capitaine Dramani Mɔnsɔn Konare ale yɛrɛ ko wulikajɔw bɛ kɛ fɛrɛ ka sɔrɔ ko in na an sera k'olu lasɔrɔ u ka se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛ ko ninnu kan nka conseil yɛrɛ fana ye céréales kɛ bi ko u jɛ ni maire jɛta ka kow ye ko a kelen pe don an y'u lamɛn yan'an ka maire ka hakilinaw di aw ma. An ka conseil Maro y'a fɔ sisan c'est lui le seul maire Mali bɛɛ a bɛ se ka ɲininkali kɛ maire min ye maire ye a bɛ wolosɛbɛn dilan a bɛ furu siri c'est pourquoi a denmuso ka furusiri don n b'a fɔ bi de o laɲini bangana. On tena mina donde mo mena ni meri yɛrɛ bɛ se ka drapeau do a yɛrɛ kana k'a wolo denmuso ka furu siri n b'a fɛ a k'o kɛ bi o de la a y'a di conseil wɛrɛ ma ko k'o siri hali an bɛ don min na bi ale kelen de bɛ nin bɛɛ kɛ. ma hectare 12 n t'a kalama n y'a ɲɛɲini ka tila ka taa fɔ Kununkɔrɔ jeunesse ni dugutila ka bɛɛ lajɛlen ye an ye mun kɛ kabini ne nana mairie la bi Kununkɔrɔ ne fa ye Kununkɔrɔ duguti conseil fɔlɔ de Kununkɔrɔ ni fa mana bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ t'a kan kabini nana ma ka sibiriya kelen ni maa ma jɛ k'a feere waati ne kɔnɔ mi ala fɔ mi waso n'o de ye a ka di n tɛ yɛrɛ dugukolo wari ka di sabula n'i b'a dun a b'i bolo k'a tɛ ban mɛ tiɲɛ tɛ an ka da ɲɔgɔn na tiɲɛ kan an ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bila sira tiɲɛ kan an ka fili bɔ ɲɔgɔn sen kɔrɔ o de ka di ni dilanni b'an bɛɛ kɔnɔ mairiya ye dakan baara de sabu ɲɛmaaya de don n'ala y'i da min kama i b'o kɛ mɛ n'i nana jama ɲɛfɛ i jija i se ye min ye o ɲuman kɛ jama ɲɛfɛ an ka baara ni fili a fili ka ca dɛ mɛ fili o fili n'a b'an ka baara kɔnɔ mairie kɔnɔ walahi kɔrɔfɔli tɛ conseil kɔnɔ bɛɛ b'a sera m'a fɔ mairie kɔnɔ bɛɛ ɲɛna maire le don ni maire tulo tun ka di an ka nin conseil mɔgɔ kalannen ka ca mɔgɔ min fɛn kalama maire tun bɛ sabati maire tun bɛ fɛn camanba de sabati conseil kɔnɔ mɛ ni mɔgɔ min tulo man di o tɛ tuloja sɔrɔ a kɛra ten baara nana an yɛrɛ y'a faamu sisan n'an m'an jija dugu bɛna kɛ divisé pour yɛrɛ ye yɔrɔ mana tila min fanga sɔrɔ ninnu kan yan ka yan ci i ka fanga sɔrɔ yan kan o tɛ ne taabolo yɛrɛ ne fa bɛ yen ne ba bɛ yen o mɔla minɛ la donc a ka da la k'a fɔ a y'an jalaki tɛ a y'a ka tiɲɛ fɔ an sɔnna kɔrɔ mɛ walahi bilahi suma walahi bilahi maire bɛ ka baara min an ni maire jɛ tɛ an ni maire jɛ tɛ bi c'est an yɛrɛ maire b'a ka baara kɛ an tɛ ɲininka an conseil jalaw de ye maire bɛ siran mɔgɔ min ye bi o y'a ka premier adjoint parce que o ye maire financier de ye projet min mina n'a a ma gɛrɛ o la bi o tɛ se ka papier signer so maire baba ka baara min na la maintenant maire kelen bɛ furu siri maire kelen bɛ wolosɛbɛn dilan maire kelen bɛ égalisation maire kelen a bɛɛ lajɛlen ye an bɛna jɔn jalaki sabali maire kelen bɛ nin bɛɛ kɛ nin ye maloya ko maire yɛrɛ ka t'i sigi ka furu siri a ye baba ka droit minɛ la jamana ye fond min bila ka na n'o ye covid ko sɛgɛnbaatɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ko k'u dɛmɛ 18,8 a ko commission kan ka sigi jamana ye wele baba ka droit don a y'a di baba ma n ye maire wele maire ko ne ma k'a tɛ di baba ma k'ale de y'a fɔ n ko monsieur le maire ne n'i cɛ baba t'a kalama dɛ ni ma dilan ne b'a dilan sira wɛrɛ fɛ. kɔnɔ ne ye boliboli caman kɛ parce que nana n y'a ɲini maire fɛ fɔlɔ pour que an ka se ka kuma tiɲɛ minnu bɛ yen nɔ an k'a dilan kumala kati kumala yɛrɛ b'a kalama caman kalama donc dugu kun fara ɲɔgɔn kɔ fɔ ka jɔnw bɔ a la fɔ dɔw yɛrɛ tora ka jɔn darɔ ne ye cogo bɛɛ kɛ ka o mankanw bɛɛ fɔ k'o ban donc maintenant dugu kɔni wari o wari bɛ sara dugu kɔnɔ ni sɔn ni fɛn kan dugumɔgɔ t'a taabolo dɔn jeunesse de wulila ka se ma ye k'a fɔ n yɛrɛ y'a ka den n bɛ yan don o don problème n b'a dɔn n ko a ka kuma ye tiɲɛ mais ne bɛ se maire ka côté de la non ni ale ma n wele an bɛna ɲɔgɔn ye kɛ an ye ɲɔgɔn ye latigɛ fɔlɔ la k'a wele a ma na filanan a ma na sabanan na maintenant a kɛra dugu bɛɛ u ye n wele n ko ne la sɔnna n bɛ na ne ye yangaden ye député bɛ ban mais yangadenya tɛ se ka ban an bɛ yɔrɔ ko bi fɔ Isaka yɔrɔ in na ka audit kɛ
ni odi make abena ke magaye magami ne la mfle ne commission de défense mo fene santé konana do magame roro akuma kene kanganga yakreka kuma te mi me yele faso konana mi folo du mo fe amba abi la tiga mun kala ka ila yinga mge do rebe fe mo ka wuli do kata meri wuli ka bui ka ke magaye ante o fe jamana be roro amba sere konana la famo be koko baby namara te jamana kono bi imana min ke ibo jabi donc am tan sera famo be kuma nye soro abila se mo tuwo to abila sumo isaka ko be yen to akanye ne otura o ko ni hakina tabarkala menye monsieur le maire angoni nye fere belajele ke halikunu wasa ka lasoro o akoni ngo kwa ere fana mina kuna fondi baruke ko la mima fe anofo o akoni teka songa haklina udi ama konu nuna sabula menye halini tara duku kona lasoro libio kele gwele abayi an yere bulu sanga ibina ni wulon flan soro ka hageto nyini chimuka kibaro ya laban to mi tun otuni fanta to mota ameta suri nofe sabula menye échanger kanga labla soma na ministre nyema lebo keneka sori be kibaro ya di ama sigatala awani ke krafitigi botoman kani ibala jeni suri ka labon sabatira anga nyogola soro soma na aga an kuna funia tanga sigi mituka amna anga siraba kanaula